dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi I yere ta sita sidi ka numéro flani warici wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la ni ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ I bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ I komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, baru, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. K'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni su min ye bi ye jumasu ye bi ye alamisa ye tubabukalo ale tile 3 n'o ye juillet san 2025 bi fana ye don dɔ ye don min fana ni ko dɔw fana kɛra kɔnɔna na ko min ni o bɛ furancɛ fanga ale yɛlɛmali o ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sɛbɛn min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ furancɛla fanga hukumu kɔnɔna na sa a bɛ tali kɛ o la ni an ye dɔ fɔ o la wolo masiri tabaw ka baara kɛcogo an na dɔ fɔ o la farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ min bɛ Burkinakaw fɛ ni an ka maliyɛn dɔ ye o kurakuraya sa n'o ye Sadi 4 août ye an na taa ale fana kɔnɔ bi Mali ale yɛrɛ kɔnɔna na telefɔni ko gɛlɛya o bɛ yɔrɔ dɔw la n'o ye réseau tigɛliko ye ka taa se an yɛrɛ ka gawokaw fɛ yen ma n'o ye buruko gɛlɛya ye buru tilabaw ko olu ye baara bila Bamanci wale ni jɔwale kɛbaw wulikɛlen min kɛlen filɛ u nɔfɛ nin ye u fana ye kuma caman fɔ nin waati laban in na nka min ye baara taabolo ye wolomasiri tabaw kɔrɔ jateminɛ caman kɛlen maa caman ye laseli kɛ nin ko in na dugudenw caman fana ye bataki ci armée ko k'a senkɔrɔma dondo armée ko k'a dɛmɛ armée ko k'a jansa armée ko ka se ka a dɛmɛ cogo min na o la sa an na taa katikaw fana fɛ yen olu fana ye donbolo kɛ armée ye an na nin bɛɛ lajɛlen kumaw fɔ su in na yanni min ye malikura ta sira la minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso an yɛrɛ y'a mɛn sisan su in na ko dɔw ye dɛfu mɔgɔw ka nɔtiw falen dɛ mɔgɔ dɔw minɛna a ko la n'ala sɔnna a ma an na tila ka jira o ko sɛnɛ kan defu correction de tɛ senna ale yɛrɛ min dɛsɛra ka bɔ ye jaabi dɛsɛra ka bɔ hali bi yɛrɛ defu in a kuma cayara ayiwa ala ka hakili ɲuman k'an ye falen an bɛ taa fan fɛ. Sa an ka se ka bɛrɛ bɛn AES ale jamana tɔw taabolo ma ye laɲini kɛ laɲini min n'o kɛra jɛrɛ senfɛ jɛrɛ min senfɛ laɲiniba caman kɛra min ye furancɛla fanga yɛrɛ sɛbɛnnen don gafeba min na n'o ye charte de transition ye laɲini kɛra sa ko k'ale yɛlɛma jamanakuntigi ka san 5 o ko bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min o hukumu de kɔnɔna na sa CNT ɲɛbila sɛbɛn min kɛra gouvernement fɛ o sera ale ma a selen a ma sa yanni CNT maaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye a kunna u ka jɛkulu minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye u miirina di sɔgɔmada in na sa u nana n'a ye bulon yɛrɛ kɔnɔna na yaasa maaw ka se ka u ta n'u bila fɔ sɛbɛn ale kan maa minnu bɛ yen n'o ye CNT conseillers ye
maa 31 o y'i bolo kɔrɔta sɛbɛn in ye maa si ma taa sɛbɛn in juguya la wa min ye maa si ye o m'a fɔ k'a b'a yɛrɛ minɛ sɛbɛn in na o kɔrɔ ko maa tun bɛ yen bi u bɛɛ lajɛlen ye a fɔ k'u jɛra ni sɛbɛn in ye sɛbɛn in bɛ tali kɛ mun na a bɛna na ni yɛlɛmali belebeleba ye sabula min ye sariya sunba min sigilen don an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 22 ka bɛn ni san 2023 ye n'o ye sariya sunba kura ye ale bɛna yamaruya sa ka se ka don min ye sariya sɛbɛn min kɔnɔ sɛbɛn min n'o ye furancɛla fanga sɛbɛn n'an b'a fɔ o ma ko charte waliya min fana kɛra n'o laɲinina n'o kan ka don sɛbɛn in kɔnɔna na fana o ye k'a fɔ sa ko jamanakuntigi ale bɛ se ka to fanga la a bɛ san 5 kɛ wa a bɛ se ka lakurakuraya ayiwa Falaye n bɛna min fɔ ne m'a fɔ dɛ a sɛbɛnnen de bɛ yen n bɛna kalan de ko yɛlɛma mun bɛna na don n'o a ɲinina ko k'o don charte de transition kɔnɔna na CNT maaw ka baara kɛlen kɔfɛ min ye sariya sunba kura n'o ye constitution du 22 juillet 2003 ye 23 ye ko k'o o pereperela tigɛ a kɔnɔna na baara bɛna na kɛ ni o ye jamanakuntigi ko ka a yira k'a fɔ ko a ka san 5 kura o ka di a ma wa san 5 kura in a bɛ se ka to a la fo waati min ni jamana basigira kiba e bɛ k'i ɲɛ colo ne ɲɛna ne ma sɛbɛn ko ne bɛ k'a kalan de ko jamanakuntigi san 5 ka d'a ma a bɛ se k'a lakurakuraya wa lakurakurayali dan tɛna fɔ o la fo don min n'an y'a dɔn ko jamana basigira ko nka fana a bɛ se ka kari a kuru la k'a fɔ ko an yɛrɛ b'a dɔn sa ko ka fisa an bɛ se ka taa kalata la u y'o fana fɔ a la an k'a fila bɛɛ fɔ a bɛ se ka kɛ sisan san 5 ma di Asimi ma sini ni sinikɛnɛ n'an y'a ye k'a fɔ ko basigi nana ko kalata bɛ se ka kɛ an bɛ taa kalata la nka san 5 in kɔni a yamaruyalen don sa k'aw kɛ ka tila ka dɔ fara o kan fo waati min n'an yɛrɛ ye ɲɛma jɔra k'a dɔn k'a fɔ ko jamana basigira an bɛ se ka a fɔ san an bɛ taa kalata la o waati min ye charte ye ale ye sisanama Falaye ko n'a ni sariya sunba kura in tura ɲɔgɔn na ko k'a to sariya sunba kura ta la han i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kuma in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ye a maaw charte yɛrɛ tun ko sa a sɛbɛnko fɔlɔ la ko ni maa ye jɔyɔrɔ sɔrɔ komi n'i kɛra jamanakuntigi ye n'i kɛra minisiri ye ni e ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ka taa kɛ CNT maa ye ni furancɛla fanga kun min na cɛ sisan Falaye e kun sen man ka ye kalata la nka k'o bɔra a la sisan ni kalata min nana kɛ maa bɛ yen i kɛra minisiri ye o i kɛra député ye o i kɛra CNT maa ye o i kɛra jamanakuntigi ye o i kɛra premier ministre dernier ministre ye o a bɛɛ bɛ se k'a kan bɔ ni kalata nana a sariyaw bɛ mun fɔ n'o bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o kan bɔ a nɔfɛ dan ma sigi o la tuguni Falaye min ye kalata sugu o sugu jamanakuntigi ale bɛ se k'i présenter kalata bɛɛ la CNT maaw bɛ se k'u présenter kalata bɛɛ la ministre yɛrɛ bɛ se k'u kan bɔ kalata bɛɛ nɔfɛ min ye charte kura in ye ko k'o fana don a kɔnɔ M5 RFP ani parti politiques cili ko k'o fana don a kɔnɔ o kɔfɛ a yirala k'a fɔ sa ko laɲini minnu filɛ nin ye jamanadenw de nana ka na jɛrɛ kɛ Bamakɔ yan k'a yira k'a fɔ ko ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan wa min ye CNT maaw ye o min ye ministres ye o min ye jamanakuntigi ye o kalata nataw la k'a fɔ k'aw ye furancɛla fanga kɛ k'o t'a la tuguni dɛ aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka aw kamabɔ ka se ka jɔyɔrɔ ɲini Falaye sɛbɛn in a bɛna n'a to min ye Asimi ye ale ka san 5 kura in a ka o baara kɛ min ye ni kalata fana waati nana se maa bɛ yen n'a kun fɔra fɔlɔ ko ne a ko banna tan olu bɛ taa kɛrɛfɛ maa wɛrɛw de bɛna ka na kalata baara kɛ ka kɛ cɛbɔ ye ko a b'o kuma fana ban ka bɔ yen pewu wa charte yɛlɛmalen min filɛ nin ye Falaye a tɔ tora a ka don ba la ni min ye i b'o dɔn wa yanni n k'o fɔ fɔlɔ minisiri min bɛ yen n'o bɛ premier ministre Nagakɔrɔla la n'ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don politiki kow ma ani kalata kɔkɔrɔma doli n'o ye Mamani Nasire ye
a ko ko baara min kɛlen filɛ nin ye k'o bɛna fara baaraw ka baara minnu bɛna na to laɲini min kɛra jamanadenw fɛ o baara ka se ka dafa juin kalo tɛmɛnen k'u ye baara minnu daminɛ ale ni yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ min ye transition charte o falenni o bɛna na o baara nɔgɔya olu bolo kosɛbɛ jamanadenw ka se ka faamuyali kɛ o la ko wa k'a b'a to fana san 5 min dira Asimi ma a n'a jamanakuntigi tɔɲɔgɔn minnu bɛ AES kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ka kɛ kundama kelen ye minisiri ko min ye CNT maaw ye u sɔnna yen sɛbɛn ma k'a b'u fo la kosɛbɛ ko nin ye paara ɲɛ belebele ye min kɛra an ka furancɛla fanga ale kɔnɔna na nin waati in na k'a bɛna na ni yɛlɛmaw ye yɛlɛma minnu bɛna n'a to fana bɛɛ lajɛlen k'i ka dan ani ka ko bɛɛ lajɛlen dɔn kuma tɛ kalata ko mun kun kuma misɛn cayara la a ko sariya in k'a min talen filɛ nin ye a tɔ tora min ye i b'o dɔn sini n'a bɔra dɔrɔn k'a bɔra journal officiel la k'a promulguera Asimi fɛ Falaye o y'a faralen Mali sariyaw kan han donc an na journal officiel ɲini ni min bɔra o kɔnɔ siginiden mana k'o kɔnɔ sarti kura kɔnɔ o de ye lɛgɛsɛ wulibali ye baara bɛ se ka kɛ n'o de ye o dun tɔ tora dɔrɔn Asimi de k'a fɔ sa ko ale kɔni ale ye sariya in ta a y'a promulguer Falaye kalata in kɔfɛ min ye Sulemani Den ni ale bɛ sariya ko kunna a ko nin ko in ko nin ye jamanadenw ka ko de laɲininen ye jamanadenw de nana jɛrɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ani maliyɛnw sigilen don jamana o jamana kɔnɔna na k'olu de ko ka nin waleya in sigi sen kan u tilara o la tuguni u tɛna ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan ko ka se ka nin baara in kɛ Sulemani Den ko min ye wasa ye a ko la ko sa ko sarti ale kɔni ani sɛmɛsa fo don min ye sariya suma kura ale la ka baara kɛ o kɔrɔ sa ni sarti ni sariya suma fɔra ɲɔgɔn kɔ Falaye a bɛ taa sariya suma kura in taama han siginiden b'ale kɔnɔ baara na kɛ ni o ye Sulemani Den ko yanni baara in ka kɛ u ye jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye baarakɛ jɛkulu ye CNT kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ɲininka kelen kelen u k'u ka hakilinaw di o fana kɔfɛ u ye baro sigiw kɛ a kan ka sɔrɔ ka na n'a ye sa wasabulo yɛrɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ u ka sɔrɔ ka a yira sa ko baara in ale bɛ se ka kɛ bi baara bɛ se ka kɛ ni a ye n'o ye sɛbɛn in ye k'a ta ko ka baara kɛ ni a ye n'i y'a jateminɛ nin baara in Falaye ale bɛ sɔn ka fana se dansigi kɛ CNT yɛrɛ ka baara la sabula o taatɔ don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka yan'o cɛ sa maliden ko o fana sariya tun b'u bolo sariya min b'a to sa maa minnu bɛ yen ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ ani an ka jamana fan caman fɛ olu bɛ se ka ta ba la cogo min na ka don bɛrɛ la o ye maliden ko sariya ye o ɲɛbila sariya fana tara ka kɛ sariyakisɛ ye dɛmɛ ani bɛrɛbɛrɛli bɛn ni kelenya o ko bɛ se ka kɛ cogo min yanni baara ka ban fana CNT a ye gouvernement yamaruya yanni ale ka segin ka na u ka baara kɛ fana ka sariyaw ta n'a bɛ f'o ma ko ordonnance yanni CNT ka na ka bɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sabula nin ye CNT maaw olu taatɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la fo octobre kalo de u bɛ segin ka na nka ni ko balalen kɛra Falaye u bɛ se ka wele k'u ka na o baara kɛ ka kɛ ni jamana ale yɛrɛ ka laɲini ye nin ye kow ye bi sɔgɔmada in na minnu kɛra CNT ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ka kɛ ni baaraw ye baara minnu ni gouvernement kun y'olu laɲini n'o ye ɲɛbila sariyaw ye k'olu ta k'olu yɛlɛma baara kuncɛli la Maliki Jaw a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin malidenw ma u ka wulikajɔ ani u ka don o don cɛsiri la min ye CNT ye sariyakisɛ minnu bɛ yen ni a y'olu lasigi sen ka zen a y'u bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a la kumabaw k'olu ta kuma tɛ mun bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw kan maliyɛnw yɛrɛ ka lafiya kow la ka taa se min taara bi n'o o ye furancɛla fanga yɛrɛ mɔnɔbɔli kura ye a y'a da don nin bɛɛ la wolomasiri tabaw a y'u fo u ka baaraw kɛcogo ɲuman na kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ni cɛsiri ka dɔ fara o kan maliyɛnw min ye Maliki Jaw ye a y'olu de sɛbɛkɔrɔ fo muɲu ni sabali olu minnu kɔnnen don bi furancɛla fanga k'a kɔkɔrɔma don a kɔni ko sa k'a b'a ɲini jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka kɛ kulusi jala kelen maa ye an ka wulikajɔ cɛsiri ni baara kɛ an ka jamana a bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ cogo min Maliki Jaw y'a ɲini fana k'a yira k'a fɔ ko nin waati in na tiɲɛ don fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka ca bingaliw ka ca nka k'a b'a ɲini jamanadenw fɛ maa si kana kiiri tigɛ i yɛrɛ ye waleya o waleya n'i m'a faamu finitugulakaw olu wele olu kana ka baara kɛ yaasa ko in bɛ se ka lafiya cogo min na CNT maaw u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye AES ye ka taa se diɲɛ yɛrɛ bolofaraw ma CNT yɛrɛ taara yɔrɔ minnu na n'o o ye ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baara min n'o kɛra CNT fɛ
Maliki Jayi da don nin bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a bɛɛ kɛ kun ye jamana ale ka lafiya ye a ko fana ko min ye nin sigi in senfɛ n'o ye tile 75 sigi in ye fala ye ko olu yɛrɛ ka musaka k'u y'a don bɛrɛ la laɲini min kun kɛra sa k'a lajɛ ko ka dɔ bɔ a la ko bi k'u ye dɔ bɔ a la wa fana min ye CNT ye ɲininkɛlen n'a maaw fɛ sa cololiw k'o dabila wuli ka jɔ ka kɛ u ka ɲɛsin baara ma yaasa laɲini minnu kɛlen don u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min n y'a f'i ɲɛna n ko min ye katikaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ bi enveloppe n'o ye sefa wari miliyɔn 4 n'a kunkanfɛn dɔɔni de b'a jɛ ni kɔni ye 253 ye miliyɔn 40 ani 253 u y'o o de di katikaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ka préfet n'o ye Aruna Jara ye ale bolo min ye wolomasiri tabaw ka ciden bolo musaka in a dira ma kati bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko kɛ k'u boloma dɛmɛ yaasa min ye katikaw ye olu ka laɲiniw ye minnu ye ani maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye min ye an ka se ka wolomasiri tabaw k'olu kɔkɔrɔma don k'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara la an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka basigi ni lafiya la n'an ka jamana kɔnɔ sifinnakaw olu faralen don ɲɔgɔn kan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yan'o cɛ fɔlɔ an bɛ taa ekɔliko la fala ye min ye DEF ye ale résultat o ma bɔ fɔlɔ ko Bamako yan min ye ɲɛmaa dɔw ye olu minɛna bi kalanden minnu bɛ yen n'olu ye DEF kɛla la sa k'olu ka nɔti k'u tun bɛ k'o de falen baara in kɔni ko centre d'orientation mɔgɔ dɔw ko olu bɛ a la sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ sen na sa maa minnu minɛna siganamaa wɛrɛw bɛ yen ko olu bɛ ka ɲini nin ko in senfɛ sabula min ye DEF ye maaw sigira yen nɔ ka mɛn k'a jaabi kɔnɔ dɛ don o don fɔra la o ma bɔ minisiriso yɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ ko don min ni jaabi bɛna na bɔ k'u bɛna n'o fɔ mɔgɔw ye n'a fɔra sisan ko correction fana bɛ sen na ko mɔgɔ bɛ ka taa olu fana ka nɔti falen tuguni minnu ye ɲɔgɔn dan kɛ ka tulu ka nɔti falen k'a kɛ nɔti wɛrɛ ye ko kan ka jateminɛ o sɛgɛsɛgɛli n'o baaraw fana bɛ sen na n'Ala sɔnna a ma sini n'an ye min sɔrɔ ka fara su in na ta kan an na o fɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen bi n'olu faralen don ɲɔgɔn kan ka bɔ Kajolo min ye u bɛ kan min sigi san o san ɲinan kan tɔgɔ o ye kan Isaac Boro ye Isaac Boro in ale sigira sen kan juillet kalo tile fɔlɔ min ye lycée ba min bɛ Kajolokaw fɛ yen baara in sa ale kɔni kɛlen don denmisɛnninlakaw fɛ gidu ni skutu n'olu bɛ chrétien diinɛ maaw ka hukumu kɔnɔna na Sikasokaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya in kɛkun ye min ye sifinnakaw olu ka se ka kɛ maaw ye maa minnu bɛ kɛ ɲɛyelekew ye yiriwaliko ta nasira fɛ bɛn ni kelenya ani yɛlɛmali ka se ka jogo ɲumanw don u yɛrɛ la nin dɔgɔkun 2 in kɔnɔna na barosigiw bɛna na kɛ barosigiw bɛ tali kɛ sifinyaw kan min ye dɔrɔgu kɛlɛli ye denmisɛnnin yɛrɛ bɛ se ka kɛ ɲɛmaa tilennen cogo min ka faso baara denmisɛnnin 60 min nana sa cɛ ni muso ka bɔ Sikaso mara la ale ni Sikaso lamini bɛɛ lajɛlen chrétiensow la sa olu bɛna na nin baara in kɛ fo juillet kalo tile 6 a ko bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kajolokaw fɛ yen Yoroso ko olu ka réseau o kɔni bannen don dɛ téléphone mun b'olu bolo ko o bannen don min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Malitel k'a tigɛlen don Yoroso kɔnɔna na bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye téléphone tigɛ in kɔni ye ale ni internet fana tigɛli taalen don ɲɔgɔn na studio tamani mɔgɔ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u fila bɛɛ don sabula Orange ale fana murutilen don u kɔni y'a ɲini sa Orange ni Malitel fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa cogoya min na olu bɛ se cogo min na ka bila u ka hakɛw olu kɔnɔna na téléphone ko ta nasira fɛ mara kamabɔli sɛbɛn min bɛ yen n'o ye code de collectivité ye o bɛ ka ɲɛfɔ Masinakaw ye barosigi ye a daminɛna kunungo min ye baara kan ka tali kɛ mina sa o ye fasoden ɲumanya ye jɔyɔrɔ ko sifinnakaw fɛ yen min ye ka dɔ fara dɔnniyaw kan halisa denmisɛnninw fɛ denmisɛnninw b'a fɛ ka kɛ ɲɛmaa ye yiriwali ni bɛn ni kelenya sinsinni baara in bɛ tali k'o la min ye denmisɛnnin 50 ɲɔgɔnna ye olu kɔni nana sa ka bɔ Masina commune kɔnɔnaw la dugumisɛnw ni dugubaw bɛɛ lajɛlen ka taa fara laadalatigiw kan ale ni sigidalamaw ani ɲɛmaw polisiw ni protection civile maaw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na sifinnaka minnu bɛ Masina olu de kɛlen don ka barosigi ale sigi sen kan an b'a yira o la sa ka bɔ Gawokaw fɛ yen fala ye burutalaw murutilen don dɛ u b'a fɛ k'an buranakaw kɔngɔ dɛ ɔnsɔnninw Gawo yɛ grève k'u y'a daminɛ sɔgɔmada in na min ye ko tile 3 grève don maa minnu bɛ buru ta ka taa di mɔgɔw ma k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko min ye olu ka sɔrɔ ko dɔ de nana bɔ o la
boulangerie tugu y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye nin kɛ k'u m'u sara olu la koyi ko farni ale ni gasoil de sɔngɔ yɛlɛlen no nin waati in na wa min ye nin waleya in ye n'u y'o kɛ k'a sɔrɔ m'u sara olu la olu b'o kɔn fo ka se u dan na wa u bɛna ɲini u fɛ sa u ka sigi ka kuma yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na fala ye an b'a lajɛ an bɛ taa burukinakaw fɛ yen an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka taa burukinakaw fɛ yen. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu in tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurula kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurula kodi ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. An bɛ taa Burukinakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ndulati terrain min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Sadikatu Ut na ale bɛ Wagadugu yɛrɛ kɔnɔna na ndulati terrain in a lakurakurayara lakurakurayali bannen kɔfɛ nin tubabukalo in tile fɔlɔ Sadikatu Ut min ye kafu mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko ndulati bɛ se ka k'a kɔnɔ ko baara kɛcogo ko o ɲɛna kosɛbɛ an bɛ hakililajigi kɛ k'a jira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ min ye Mali kɔnɔ yan a bɛ waati damadɔ bɔ an ka terrain olu bɛ ka lakurakuraya baara in bɛ ka kɛ jɛkulu kelen min fɛ n'o ye baarakɛyɔrɔ min ye ale de fana ye Burukinakaw ta o lakurakurayali baara kɛ baara in ɲɔgɔnna a y'a kɛ Senegalikaw fɛ yen nin waati in na Gambikaw olu fana fɛ a bɛ ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ min ye Sadikatu Ut ye ale kɔni datugura sa ka san caman bɔ min ye kafu ye a y'a jira k'a fɔ ko farafinna balontan tɛ se ka k'a kɔnɔ min ye diɲɛ seleke naani ndolantan tɛ se ka k'a kɔnɔ nka baara ninnu bɛɛ lajɛlen bannen an ka Mali société min bɛ yen ni ale bɛ nin ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ ale ni Burukinakaw olu de jɛra sa ka nin ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye Sadikatu Ut ye k'a daminɛ a kɔnɔmana f'a sokɔnɔnaw a vestiaire kɔnɔnaw a maa bisimila yɔrɔw a don yɔrɔw jamanakuntigiw bɛ sigi yɔrɔ min ale ni kafu maabaw bɛ sigi yɔrɔ min ka taa se arbitre olu ka yɔrɔ ma min ye kunnafonidilaw ka yɔrɔw ye binkɛnɛ yɛrɛ sanfɛla wo b'a kɔnɔna na ɲɛgɛn fɛn fɛn bɛ yen bɔyɔrɔ 64 min bɛ stade in na ka taa se a pôle bɛɛ lajɛlen ma u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn kurakuraw ye kuma tɛ a maa sigiyɔrɔ ni mi-temps bɔra ka taa se dumunikɛyɔrɔw u y'olu bɛɛ lajɛlen dilan a la min b'a to sa n'i nana ndulata lajɛ i ka se ka t'i ni lafiɲɛ cogo min na ka se ka don min ye kunnafonidilaw sigiyɔrɔ ye faamaw sigiyɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ kurakura ye i b'a fɔ ko stade kura don Burukinakaw u y'a jira sa k'a fɔ ko maliyɛn min ye nin baara in kɛ nin ye k'olu n'a bɛna to ɲɔgɔn bolo sabula terrain caman b'u fana fɛ yen u b'a fɛ k'olu fana bɛɛ lajɛlen la kurakura i y'a fɔ an y'an ka Omnisport n'an ka Mamadu Konatew kɛ cogo min ani an ka Wɛnzɛn Kulubaliw ni Jara Asiw ka taa se Barima Bokumu ma Amari Ndaw min ye Abulayi Makɔrɔ Sisoko ye Babɛnba olu bɛɛ lajɛlen ma sa ko k'olu ɲɔgɔnnaw olu fana la kurakuraya Wagadugukaw fɛ yen nka nin waati in na min ye an ka nin baarakɛbolo in ye a kɔni a bɛ Gambikaw de fɛ yen nin waati la yaasa olu fana ka dulatan terrain bɛ se ka lakurakuraya cogo min na Senegal ta tɛmɛnen kɔfɛ maa min ye nin baara kɛ a y'a jira sa k'a fɔ jamana ale bɛ foli kɛ olu ye ale ni jamana ɲɛmaaw ka taa se maliden cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma Burukinakaw fana k'u fo u ye danaya min da ale kan sisan sa a tɔ tora sa min ye Capitaine Ibrahim Traoré ye ale ka don fɔ min na nin stade in a kurunbo karili a n'a bilali sen kan o bɛna na kɛ n b'a dɔn o tɛ kɛ AES jamana si kɔ sabula min ye AES maaw ye u na sɔn ka ɲɔgɔn wele ka taga nin da o kun kan ka fɛn kɛ yan dɛ aw ka min bɔra ka kɛ yan sisan o kun kan ka kɛ yan nɛgɛsoboli yɔrɔ bɛɛ bɛ ninnu ta in na
ke ba aw tɛ se ka Burkina bati tuguni ngoyi ni nɛgɛso boli kɛra a tɛ se k'u ba e b'a nu ka nɛgɛso ni ninnu ye ninnu ka ɲi dɛ donc su in na an ka mɛn nin fɔ fala yani an ka taa Malikura taa sira la Mali akimaw olu tun ye welewelemada bila kabini mars kalo tile 19 maa min b'a fɛ ka radio ni télévision so dayɛlɛ Mali kɔnɔ a jaabi bɔra a yira sa k'a fɔ ko min ye radio so 94 u y'olu yamaruya olu ka se ka radio dayɛlɛ Mali kɔnɔ télé so o ye 14 ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ja feere kɛ i n'a fɔ canal bɛ cogo min olu fana ɲɔgɔnna kelen o fana sɔrɔla an ka jamana kɔnɔ min ye radio Sahel ye ale kɔni ɲɛmaaya so o bɛ fo Kidalikaw fɛ yen olu fana ye papier sɔrɔ Aki bolo falaye an yɛrɛ ka jani y'a sɔrɔ min ye jani ye an yamaralen don k'an ka baara kɛ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la sisan sa ko komi baara in yaasa u ka se k'i ka fréquence d'i ma radio commercial olu ta ye 15 ye ko n'an dara n'o ye don min u bɛna ka na u ka minɛnw sigi an fɛ yan an bɛ se ka baara daminɛ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ ko baara in hukumu kɔnɔna na fana foyi ma kɛ ni Aki mɔgɔw ma mɔgɔw ɲininka u ye dayɛlɛ ka sɛbɛn di e yɛrɛ de bɛ taa ka taa sɛbɛn san a fɔ o ma ko dossier de candidature i bɛ taa san ɲininkaliw de b'a la a bɛ se ka se fo page 90 80 100 ma i b'a bɛɛ lajɛlen jaabi ka taa da ye ani ka sɛbɛnw n'i y'o da olu bɛ tila k'o ta k'o lajɛ yanni k'u ka jaabi bɔ tuguni u b'aw wele ka na karisa e ye nin sɛbɛn ta e ye nin kɛ tan an bɛ fɛ ka nin faamuya an bɛ fɛ ka nin faamuya e bɛna na baara kɛ cogo di a bɛ fɔ o ma ko audition fala ye n'o banna u bɛ sɔrɔ sa ka ɲɔgɔn ye ka jaabi bɔ ko k'u ye min sɔrɔ zen a ka ca kosɛbɛ a bɛ 130 kɔ bɔ nka olu ye 122 ta 122 in fana na u tilara ka 94 ta o ye arajow ye 15 o ye telew ye zen kɔni ta la ni Tawuden ni Menaka ni Yorodi Sahel bɔra la u ye arajo di Mali fan bɛɛ Bamako yɛrɛ kɔnɔna na u ye arajo kura 6 di ka fara kɔrɔlen olu kan télévision fana u y'o fana di b'a dɔn k'a fɔ a télévision fanba fana bɛɛ bɛ Bamako yan an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔw b'a la n'o ye Kati 24 Bubu Mabel Fatumata Batuli Nyang fana ka mɔgɔw fana n'olu ye 881 olu fana y'a sɔrɔ maa wɛrɛw fana bɛ yen minnu ye sigidalamaw ye n'olu fana y'a sɔrɔ ka kɛ ni Segukaw ka mɛnta ye ale ni maa min bɛ yen fana ni o ye Kurumakaw olu fana ye dɔ sɔrɔ a la Madu Jara n'ale tun bɛ Kayira la kɔrɔlen ale fana ye dɔ sɔrɔ nka ale ta o bɛna kɛ sigida kow dɔrɔn de kan parce que arajo dɔw bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛ ka baara min kɛ u y'u ta perepere latigɛ u bɛ fɛ k'u ɲɛsin fɛn minnu ma dɔw bɛ yen olu ko olu ta ye sɛnɛko dɔrɔn ye olu ta tɛna don foyi wɛrɛ la tuguni n'o tɛ o fana b'a la a bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛnw bɔra ka di musaka a tɔ tora o sarali de sisan donc Aki maaw u ka baara nin y'ale kuncɛlen sisan an bɛ taa kalanko la Malikura taa sira minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna n'o ye Burema Kansayi ye ale ni Mark Kulubali ani Baba Tarawele ka bɔ Gintana olu ye min kɛ an ka sɛ k'o lajɛ. An balimaw an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Malikura ta sira tako sabanan an bɛ o kɛnɛ kan bi an ni minisiri min don o y'an ka jamana sanfɛ kalanko ani dɔnniya ɲɛɲiniko minisiri ni o ye professeur Burema Kansayi ye minisiri ni sɛ. Ka ɲininkali kɛ minisiri la a ka minisiso baarakɛlenw kan ni mɔgɔ min bɛna o baara kɛ o ye baarakɛɲɔgɔn Baba Mahamani Tarawele ale ye radio Nkitan baarakɛla ye n'u b'a fɔ o ma ko la voix des femmes Baba i ni sɛ. Malikura taasira ye an ka jamana gouvernement ka taabolo sigilen ye sen kan ka cogo di minisiri bɛɛ lajɛlen ma u ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye u ka baarakɛlenw kan san kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ an bɛ musée national la bi n'o ye an ka jamana ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔ ye ka ɲininkali kɛ an ka jamana sanfɛ kalanko ani dɔnniya ɲɛɲiniko minisiri la. Ayiwa minisiri professeur Burema Kansayi e bɛ an ka jamana sanfɛ kalanko ani dɔnniya ɲɛɲiniko kunna a bɛ waati bɔ. Minisiriso ye baara minnu kɛ waati tɛmɛnenw na an bɛna o fanba dɔw lajɛ ja dɔw la yanni an ka ɲininkaliw lase i ma o ye ja labɛnlen ye ORTM fɛ i ka minisiriso ka baara kɛlen taabolo kan. An ka sanfɛ kalanko minisiriso ye baara nafama caman kɛ kalo 6 laban in kɔnɔ i n'a fɔ ekɔlidenw ka tɔn IM cili
dan sigili dantɛmɛ waleya la an ka sanfɛ kalansow la. Kumaɲɔgɔnya sabatira u ni ekɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu cɛ. Baara dɔw bilala sen kan an ka jamana sanfɛ kalanko minisiriso fɛ walasa ka ɲɛta sabati ani fana ka se ka ekɔlidenw waleɲuman dɔn ani k'u ka musakako ɲɛnabɔ. Kɛnyɛrɛye kalanso ka lajɛba tako 6nan u sera ka o kɛ kalo wɔɔrɔ in kɔnɔ. U ye mɔgɔ faamuyalenbaw ka lajɛ dɔ labɛn hadamadenya taabolo ka kɛɲɛ ni diɲɛ taabolo kura baaraminɛw cogoya ye. U sera ka baara dɔw sigi sen kan walasa kalandenw bɛɛ k'u ka wari sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ. U ye hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi sen kan mara cogoya ni a walankatali cogoyaw kan. Kalo wɔɔrɔ in kɔnɔ sanfɛ kalanso ni ɲinini minisiriso sera ka lajɛ dɔ sigi sen kan min bɛ se k'a to jɔnjɔnw bɛ se ka damakɛɲɛ an ka jamanaw kɔnɔ. U sera ka kamesi tɔgɔla lajɛ tako 4nan kɛnɛ sigi sen kan kalan sabatiliko ɲuman kama. Kamesi tɔgɔla lajɛ min kɛra ka ɲɛsin kɛnɛya karamɔgɔw ka lakodɔnni ma kɛnɛya ko kan. O karamɔgɔ tun ye mɔgɔ 50 ye. 44 sera ka tɛmɛ. A bɛ i n'a fɔ 100 sigi la 88. U sera ka kalanso dɔ sigi sen kan tile ni fiɲɛ bayɛlɛmali kama. Minisiriso sera ka bajangarani ka ye sanfɛ kalanso sigi sen kan ani ka Sikaso ta baaraw daminɛ. Sikaso sanfɛ kalanso dɔ fana jɔli baaraw daminɛra. Gawo sanfɛ kalanso lakodɔnni tamasiyɛn kɛrɛnkɛrɛnnen o dilanna ka tila ka sɔn o ma. Sanfɛ kalanko minisiri taara i ɲɛda diɲɛ taabolo kura dɔnniya sanfɛ kalanso kan. Sikaso min jɔli baaraw bɛ sen na. Lajɛ caman kɛra walasa ka jɛɲɔgɔnya sinsin ani jamana wɛrɛw cɛ. Jamana kunkanko kumaw sanfɛ kalanso caman sen yera o lajɛba la. Nin de ye baara belebele ye minnu kɛra an ka sanfɛ kalanko minisiriso fɛ. Ayiwa minisiri an bɔra ka dɔ faamu baara fanba kɛlenw na i ka minisiriso hukumu kɔnɔ san kɔnɔna la sanfɛ kalanko nasiraw la ni o ye kalanso kuraw dayɛlɛli ye dɔnniya taabolo sirakow ani fɛɛrɛ kuraw sigili sen kan kalan waati ko o n'a ɲɔgɔnna fɛn caman caman. Mɛn tigila o ye mɛnni kɔ da ye sanfɛ kalanso ni a bɛ dayɛlɛ a sanw bɛ to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ u don ɲɔgɔn kɔnɔ o bɛ taabolo jumɛn na bi bi in na i ka minisiriso kɔnɔ ɲɛ sɔrɔla o la wa a sera ka basigi ka bɛn taabolo tɔw ma wa. N b'i fɔ i ka ɲininkali la i ye ɲininkali min kɛ an bɛ ka baara kɛ o kan pour que an ka sanw kana na don ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min donna an ka sanfɛ kalansow la o ka se ka u ka kalan kɛ fɛrɛ la ka bɔ joona. Lisansi o kalan kan ka kɛ san 3 n'i bɛ taa master la i bɛ san 2 fara o kan ni doctorat don i bɛ san wɛrɛ fara o kan donc lisansi de ka ca. Effectivement o waatinin kɛra mɔgɔw tun bɛ mɛn lisansi ɲini na ka sɔrɔ o tɛ se ka bɔ. U bɛ misaliya ta an ka FSEC de la ka caya o ye faculté des sciences économiques et de gestion ye ekɔlidenw ka ca o yɔrɔ la a bɛ mɔgɔ 45 bɔ o ekɔliso kalanso kelen kɔnɔ ani gɛlɛya wɛrɛw nana don o kɔnɔ covid tun b'a la ani ekɔlidenw fana ka bɔli banbaliw tuma dɔw la ekɔli karamɔgɔ fana ka bɔli olu bɛɛ nana ka na fɛnw gɛlɛya mais an bɛ yɔrɔ min na sisan n bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la baarabaw kɛra o de kama n bɛ faculté bɛɛ de don u ka kuntigiw n b'u fo n bɛ rectorat mɔgɔw fo ka enseignants fo ani étudiants fana u ye conscience sɔrɔ n b'olu fana fo min ye FSEC ta ye sisan par exemple u bɛ ka bɔli labɛn minnu ye bac sɔrɔ 2021 2022 o ye 5e ani 6e promotion ye donc minnu ye bac sɔrɔ 2021 olu b'u ka san 4nan na minnu ye bac sɔrɔ 2022 olu ka san 3nan na donc u bɛ 3e année de la u bɛ ka labɛn ka bɔ donc o b'a jira k'a fɔ ko an bɛ ka sɛnsɛn ka taa dɔɔni dɔɔni k'an ka année ninnu régulariser pour que ekɔlidenw ka se ka kalan kɛ o ɲɛma ka bɔ waati la. Ayiwa minisiri sanfɛ kalanko la halisa a ye fɛɛrɛ ni dabali jumɛnw bila sen kan walasa basigi ka don an ka jamana sanfɛ kalanso la sabula waati dɔw la yoboyaba dɔɔniw bɛ na mankanw bɛ caya dɔɔni. San tɛmɛnenw na ekɔlidenw bɛ wuli ka taa kalansow la
u tɛ segin u bɛ faga an ye exemple caman dɔn mɔgɔ caman dɔw bɛ blessé dɔw bɛ faga laban min kɛra o kɛra février 2024 la kamalen dɔ fagara FSEC étudiant dɔ donc an ye décision ta k'a fɔ ko o jɛkulu in min b'a to fagali bɛ kɛ o ka baara ka jɔ espace universitaire la donc gouvernement fana ye mesure ta ka jɛkulu in ci kabini o kɛra en tout cas n'an bɛ se k'a fɔ ko résultat bɛ yen o ye ka depuis o waati fo bi mɔgɔ si ma sa kɛlɛla ye donc o ye ko ɲuman ye barisa mɔgɔ tɛ wuli ka taa kalansoyɔrɔ la i ka faga kama i bɛ taa kalan de la i bɛ taa dɔnniya ɲini de la i bɛ taa mɔgɔ dɔn na i bɛ taa ɲɛɲini de la mais fagali man ka bɔ o yɔrɔ la donc o y'a to depuis o waati la ka taa mars 2024 fo sisan vraiment an y'a ye k'a fɔ ko violence nɔgɔyara kosɛbɛ. ayiwa tɔn minnu tun bɛ sufinw tɔgɔ la n'u b'a wele ko AM e ko k'a y'a ci t'a dɔn dulonni de don ɲɔngirilen don mais e ko k'a y'a ci n'a y'a ci sisan sufinw olu ka kumada bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn conseil d'université la ani conseil d'administration la. bon olu kumayɔrɔ ka ca sanfɛ kalansow labɛnnen don pour que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ bɛɛ ka se ka hakilina fɔ o yɔrɔ la n'i ye facultéw ta an bɛ min fɔ ko département responsable de classe de bɛ taa kuma DR ninnu de la kungo fɛn fɛn bɛ classe kɔnɔ problème fɛn fɛn bɛ classe kɔnɔ olu bɛ taa ɲɛfɔ département kɔnɔ o possibilité bɛ yen n'i ye assemblée de faculté ta étudiant ka représentant bɛ yen o bɛ ni problème fɛn fɛn b'o o la n'u ma se ka fɔ département na o ka représentant b'a fɔ assemblée de faculté la ni institut ninnu ta olu ta ye assemblée générale u bɛ se ka taa fɔ ye dɔw ta ye conseil d'administration ye université la conseil d'université la donc a kuma kɛyɔrɔ ka ca ekɔlidenw b'a bɛɛ la pour que k'u ka kungo fɔ ka fara o kan CNU fana an ka centre national des œuvres universitaires o ye ekɔlidenw ka so de ye o n'u ka problème fɛn fɛn bɛ yen u bɛ se ka taa ɲɛfɔ ye CNU yɛrɛ ye baara kɛ ka yɔrɔ dɔ labɛn min b'a to u ni ekɔlidenw bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya u k'a ma ko le CNU à l'écoute des étudiants CNU bɛ ka ekɔlidenw lamɛn donc u bɛ to k'o organiser waati ni waati pour que ekɔlidenw ka représentants u ka se ka na a dɔw bɛ bɔ Segu dɔw bɛ bɔ IPR la ka na dɔw bɛ bɔ fo Sikaso u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan problème minnu bɛ yen u b'a ɲɛfɔ CNU ye CNU b'o ta en charge k'u ka problème régler association wɛrɛw bɛ yen espace universitaire la minnu tɛ violence kɛlaw ye olu bɛ kɔ wɛrɛ la u bɛ ekɔlidenw former u b'u yɛrɛ former u bɛ club UNESCO la olu bɛ kalanko de la o association olu ka ca olu tɛ yela de sisan de u commencera ka ye de donc an b'olu sankɔrɔta an b'u dɛmɛ pour que olu ka se ka baara kɛ ka ekɔlidenw u nana min kama de kalanyɔrɔ la o ka se ka ɲɛnabɔ o ye ka kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ ka taa baara kɛ. AM ko bannen. AM dissoudra le a cira état bolo AM ka créé état ma AM créé o mɔgɔw de y'a créé état tɛ association créé ka bila mɔgɔw da la association ye mɔgɔw dala jɛra bon an bɛ fɛn dɔ créé min b'a to an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ AM tɛ état ka création ye o mɔgɔw de y'a créé mais k'a bɛ baara kɛ espace universitaire kɔnɔ bon waati jan kɛra u ka baara kɛ ka na waati dɔ sera an y'a ye k'a fɔ ko olu ka baara ani an ka sanfɛ kalanso ka taaɲɛ olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o de y'a to a cira donc an tɛ ka baara kɛ k'a fɔ k'an bɛna AM sigi sen kan dɛ an t'o baara kɛ la parce que o t'an ka baara ye voilà an bɛ baara kɛ pour que ekɔlidenw ka se ka u ka kalan kɛ fɛrɛ la o baara kɔni an b'olu kɛ la. ayiwa monsieur le ministre dɔɔni tɛ se ka sɔrɔ ni karamɔgɔw tɛ karamɔgɔ ɲumanw ka caya ayiwa ko karamɔgɔ ko dɛsɛ bɛ an ka jamana in kɔnɔ sanfɛ kalansow la fɛɛrɛ jumɛn b'a bolo. bon sanfɛ kalanso la an bɛ yɔrɔ min na sisan n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ taa kilasi kɔnɔ ka ekɔlidenw kalan n'i ye chiffres ta a bɛ mɔgɔ 250 bon n'i y'o ta ekɔlidenw hakɛ la parce que ekɔlidenw bɛ mɔgɔ 100,000
wa 47 a ka ca n'o ye n'i y'u da ɲɔgɔn na a bɛ kɛ i n'a fɔ ekɔli karamɔgɔ kelen mɔgɔ 73 bon norme min fɔlen don UNESCO bolo o ye ekɔli karamɔgɔ kelen mɔgɔ 25 kɔrɔ ko an ma se a yɔrɔ la mais o pour que an ka se ka bouger o la recrutement kɔni o kan ka kɛ an kan ka enseignant recruter parce que kɔrɔlenw mɔgɔkɔrɔbalenw olu bɛ ka taa retraite la il faut que mɔgɔ kuraw fana ka recruter pour que olu ka se ka don ka an ka donc kalansow u sankɔrɔta parce que pour que i ka se ka école karamɔgɔ min ye professeur ye ou bien directeur de recherche pour que i ka se k'o former hali n'i ye dɔgɔtɔrɔ ta au moins i bɛ san 7 ou bien san 10 kɛ pour que a tigi ka se au niveau la donc a ko bɛ kɛ ni hakili ye bon an ye recrutement kɛ salon budget 2023 la recrutement dɔ kɛra mɔgɔ 70 ni kɔ an y'o recruter ɲinan fana an bɛ ka labɛn kɛ pour que ka mɔgɔ 100 ɲɔgɔn recruter donc san o san enseignement supérieur a bɛ se ka recrutement kɛ donc n'an ye ɲininkali kɛ ni se min bɛ état la état b'o fɔ donc an bɛ recrutement kɛ sira fɛ donc o de b'a to dɔɔni dɔɔni an bɛ dɔɔni dɔɔni fara a kan mais an bɛ se k'o ko ɲɛnabɔ fana ni technologie utilisation ye parce que an bɛ yɔrɔ min na bi jagoya tɛ classe bɛɛ kɔnɔ école karamɔgɔ ka taa sigi parce que école karamɔgɔ kelen a bɛ se ka mɔgɔ caman kalan k'a sɔrɔ olu tigiw yɛrɛ ma taa ɲɔgɔn sɔrɔ classe ba yɛrɛ dɔ kɔnɔ o ko ma ko université numérique an bɛ baara la depuis san caman pour que k'o sigi sen kan donc hali ni université numérique yɛrɛ ma se ka sigi sen kan au moins an ka se ka présidentielle c'est à dire que mɔgɔ ka se ka na waati dɔ la ka na kalan kɛ classe kɔnɔ waati dɔ la u ka se ka u ka cours suivre u to en ligne an ko ma ko enseignement hybride an bɛ k'o labɛnw fana kɛ donc yɔrɔ dɔw la n'olu bɛ kɛla donc olu b'a to bon an bɛ se ka o déficit kɛlɛ n'o tɛ a solution kɔni ye min ye o ye ka vraiment enseignant recruter massivement pour que u ka se ka donc caya enseignement supérieur kɔnɔ u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ. Ayiwa minisiri professeur Burema Kansayi an ka jamana sanfɛ kalanko ani dɔnniyako ɲɛɲinini minisiri sanfɛ kalanso jɔli an ka marayɔrɔ la ani k'a dayɛlɛ a bɛ hakɛ jumɛn na sisan. Université publique 10 de bɛ Mali la sisan. Université du Mali créera 93 a dayɛlɛla 96 donc an ye ɲɔgɔn jɛra fɛn fɛn min kɛ enseignement supérieur kan u ye recommandation kɛ ko ka université dayɛlɛ région na donc université fɔlɔ min dayɛlɛla région na o ye Segu université o kɔfɛ transition in kɔnɔna na université 3 dayɛlɛla ka fara o kan o ye université Sikaso université dɔ dayɛlɛla donc université dɔ créera Gao dɔ créera Tombouctou donc tile fila in na aw y'a ye donc président tun ye annonce kɛ 2023 Kayi k'a fɔ ko ka université créer Kayi ani ka université créer Bandiagara donc olu fana université olu créera donc sisan an bɛ ka baara kɛ pour que université ninnu ka dayɛlɛ ani u ka infrastructure ka jɔ donc min ye Sikaso ta ye o dayɛlɛli kɛra institut dɔ dayɛlɛla donc olu bɛ baara la technologie alimentaire sira la donc an ye filière wɛrɛw fana dayɛlɛ génie rural o fana bɛ baara daminɛ sɔɔni Sikaso ye donc Sikaso institut fana jɔli daminɛna parce que président tun ye biriki fɔlɔ da juin 2024 la donc a bɛ ka jɔ a jɔli bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni an k'a fɔ fana k'a fɔ an ye centre d'intelligence artificielle fana créer donc ale fana jɔli bɛ ka kɛ a bɛ ka baara kɛ bon université min ye université de Gao ye an ye papier kɔni labɛn minnu b'a to dɔ bɛ se ka dayɛlɛ Gao donc an yɛrɛ bɛna tagama boloda ka taa lajɛ Gao mun de bɛ se ka kɛ pour que yen fana ta a ka baara daminɛ bon Tombouctou an bɛ se k'a fɔ ko dɔ bɛ yen baara dɔ bɛ ka kɛ an bɛna dɔ fara a kan an yɛrɛ taara tagama na ka na yen lajɛ donc institut dɔ bɛ yen nɔ u b'a ma ko institut des hautes études et de recherche islamique Ahmed Baba de Tombouctou ale tun seginna ka na Bamakɔ yan crise kama mais sisan an bɛ ka lasegin ka taa donc ani manuscrit u bɛna segin ka taa Tombouctou hali a tɛ mɛn donc Tombouctou fana baara dɔw bɛ ka kɛ donc minnu ye kura fila minnu dayɛlɛlen filɛ nin ye an bɛna baara fana daminɛ pour que olu fana ka se ka fɛn dɔw dayɛlɛ voilà waatini natɔla la
donc Bayangara ani Kaye donc olu baara bɛ senfɛ. An ka mara yɔrɔw sanfɛ kalansow dayɛlɛli la dɔnniya min bɛna kalan u la o dɔnniyaw bɛ tali kɛ an ka jamana mago la wa i ye misali ta Sikaso ta kan o ka kalan dɔnniyaw ɲɛsinnen don baloko ni duncogo taabolo sabatili ma. O ɲininkali diyara n ye parce que kalan kɛkun ye min ye n'i bɔra kalan na i ka se ka baara kɛ i ka contribuer i ka jamana ka économie na ou bien i sigilen bɛ yɔrɔ min na i ka se ka contribuer économie na o ye sanfɛ kalanso ka souci ba de an ka baara bɛ ka ɲɛsin o de ma sisan parce que o de kama an bɛ fɛn fɛn min kɛ sisan an y'a dayɛlɛ k'a bila pour que mɔgɔ minnu bɛ baara la entreprise ni fɛn bɛ mɔgɔ minnu bolo olu ka se ka dɔn an n'olu ka jɛ ka kuma pour que k'a fɔ ko mun de ka ɲi an bɛ kalan fɛn minnu kɛ module minnu kɛ jumɛn de ka ɲi jumɛn de ka ɲi n'u y'olu ɲɛfɔ an b'a dilan ka bɛn o ma pour que ka donc an ka jeunes former o ka se ka bɔ ka baara kɛ donc université kura ninnu fana na o baara de bɛna kɛ donc i y'a fɔ cogo min na Sikaso ta an y'a daminɛ ni technologie alimentaire ye parce que an y'a dɔn k'a fɔ ko sɛnɛkɛfɛnw olu kɔni ka ɲi kosɛbɛ a bɛ ɲɛ Sikaso donc mɔgɔ minnu bɛ kalan kɛ o kɔnɔna na n'u bɔra olu b'a se ka donc baara kɛ unité minnu bɛ yen déjà a bɛ mɔgɔw bolo dɔ y'a créé o bɛ se ka baara kɛ o kɔnɔ mais u yɛrɛ bɛ se ka u jija ka dɔ dayɛlɛ pour que ka baara kɛ o kɔnɔ donc filanan min bɛ na o ye génie rural ye an y'a dɔn k'a fɔ an mago bɛ olu fana baarakɛlaw la donc ainsi de suite Tɔnbukutu fana ta ye o ye Gao ani a bɛɛ lajɛlen en tout cas a sigira k'a fɔ pour que ni mɔgɔw sera ka kalan kɛ o domaine fɛn fɛn min na n'u bɔra u ka se ka baara kɛ a kun ye o de. Minisiri tile courant bayɛlɛmali o dɔnniya kalanko hakililaw fana bɛ sen na i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ an ye o la ni o ye centre ye n b'a fɔ ko centre énergie solaire. An y'a ye k'a fɔ ko nin waati na an ka jamana ye gɛlɛya sɔrɔ kuranko la recherche caman yera an ka jamana kɔnɔ minnu b'a to tile bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ kuran ye lafiya k'a sɔrɔ mɔgɔw bolo bon an y'a ye k'a fɔ ko jamana minnu développélen don olu bɛ an k'o matière in ta u b'a fɔ ma ko lithium olu bɛ taa batterie dilan n'o ye an b'o batteriw san ka an mago ɲɛ n'o ye bon an y'a fɔ ko n'o fɛn ka ca an bolo yan mun na an yɛrɛ tɛ des dispositions ta pour que an ka denmisɛnninw former o la olu fana ka se ka dege olu fɛn ninnu dege cogo la donc centre in création nana o de hukumu kɔnɔna na donc sisan an bɛ ka labɛn pour que ka équipement k'a la et puis ka étudiants fɔlɔw ta année scolaire natɔ in na pour que ka centre in lancer donc an ka bac écoleden ɲumanw fana parce que caman bɛ taa kɛnɛma de bon minnu bɛ moyenne 15 16 17 sɔrɔ généralement an bɛ bourse di olu ma olu bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ parce que an ka kalanso ninnu dɔw problème b'u la mais sisan n'an ye centre d'excellence ninnu caya o b'a to denmisɛnnin dɔw olu bɛ préférer ka to yan nɔ u ka kalan kɛ u somɔgɔw kɛrɛfɛ ni ka taa jamana wɛrɛ la donc o hakilina fana bɛ centre in sigi cogo la donc n'o centre suguyaw cayara o b'a to an bɛ se ka an ka mɔgɔw former yan nɔ sur place an ka bacheliers ni an ka hakilinaw ye an ka jamana hakilinaw ye ni u bila ka taa jamana wɛrɛ la yɔrɔ min na an tɛ hakilina ko contrôler. Minisiri da sera a ma ko mansinmafɛn hakilimaya ani bunadamaden mansinlama n'o ye robo ye ko centre a bɛ sen na. Mali denmisɛnninw talanba de b'u la technologie ko la u taara compétition kɛ Afrique kɔnɔ Afrique kɔkan fana u ye prix sɔrɔ o kɔnɔna na président y'a décidé ko ka centre d'intelligence artificielle et de robotique sigi Mali fana sen kan donc o de nana ni centre in sigili ye donc kabini texte taara centre bɛ ka baara daminɛ donc u ye mission kɛ ka taa lajɛ yɔrɔ wɛrɛw la o centre suguya ninnu bɛ baara kɛ cogo min na u taara Japon u taara Iran u taara Iruzla la ka taa lajɛ sisan donc o baara bɛ sen na centre fana bɛ ka jɔ donc Kati o fana avancelen don kosɛbɛ donc hali a tɛ semaine bɔ u ye étudiant fɔlɔw recruter u ye concours kɛ ka u recruter donc minnu bɛ robotique kɛ ani minnu bɛ intelligence artificielle kɛ ani minnu bɛ mécanique kɛ parce que olu saba de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour ka innovation kɛ nafafa de b'a la parce que intelligence artificielle bi a bɛ appliquer fɛn caman na
i b'a ye santé la i b'a ye agriculture la i b'a ye enseignement na sisan n'i b'a fɛ ka fɛn dɔn n'i taara intelligence artificielle fɛngɛ na n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ résumé bɛɛ bɔ ka d'i ma a b'a bɛɛ ɲini ka na d'i ma k'a labɛn ɲuman kɛ k'a d'i ma i b'a lajɛ i b'a kalan dɔrɔn ka taa donc a bɛ appliqué yɔrɔ fɛn caman na donc o de kama an kan ka an labɛn diɲɛ kana taa ka an to yen parce que an ka denmisɛnninw n'i y'o yɔrɔ dilan o bɛ se ka walawala yɔrɔ min na an b'a dɔn k'a fɔ ko talan b'u la o bɛ se ka fɛn dɔ sigi sen kan a nafaba bɛ sécurité fana kan parce que an bɛ fɛn caman minnu ye aujourd'hui ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na an y'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ mana ka kɛ drone kɛlɛ ye n'i b'a fɛ diɲɛ bɛ ka yɛlɛma cogo min na a kana taa k'i to yen i kan k'i jija de donc centre d'intelligence artificielle et de robotique o ye vraiment yɔrɔ min ye yɔrɔ stratégique de don donc o de kama an bɛ ka baara kɛ pour que a ka se ka rapidement a ka baara daminɛ ayiwa an bɛɛ bɛ ka ala deli jamana basigili la ayiwa baarakɛlaw don ka sɔrɔdonbagaw olu mɔgɔ b'u ka hakɛ la ayiwa a bɛ cogo di e ni syndicat ni ɲɔgɔn cɛ nin waati in na sanfɛ kalanso ninnu donc an ka sanfɛ kalanso syndicat a dɔw bɛ pacte signé min ye basigi ye pacte dɔ signé k'a fɔ ko ka basigi kɛ pour que Mali ka se ka bɔ crise kɔnɔ dɔw y'o signé dɔw ma signé mais an kɔni y'an labɛn an ye cadre dɔ sigi an ka département na min b'a to an n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ waati ni waati an ka kuma an ka gɛlɛyaw kan an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se ka solution sɔrɔ cogo min na o bɛ yen nɔ mais hali n'u wulila grève ko ni fɛnw na an b'u wele an b'u lamɛn ni problème minnu bɛ yen n'an bɛ solution min sɔrɔ a la an bɛ jɛ ka kuma an bɛ solution ɲini ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ se k'a fɔ ko ni an ka syndicat an ka a jɛ ka ɲi an ka jɛ ka ɲi. ayiwa minisiri kalan sabatila dɔ ye gafe kalanjɛ n y'o gafe kalan kɛrɛnkɛrɛnnenya la gafe mara yɔrɔ n'u y'a kɔ ma ko bibliothèque olu bɛ an ka jamana kɔnɔ nka n'i ye jateminɛ kɛ gafe kalan fanga man bon Mali kɔnɔ kosɛbɛ hakililaw fana bɛ yen ko ka na ni ka gafe mara yɔrɔ ni o ye bibliothèque ye ko k'a bila bɔlɔlɔ sira fɛ ni o ye kunnafoniko ta sira kuraw ye ayiwa ni o kɛra a bɛna fɛɛrɛ jumɛnw kɛ walasa mɔgɔw ka se ka o gafe mara yɔrɔ in matarafa ka dɔnniyaw ɲini gafew kɔnɔ. donc o gafe mara yɔrɔ in an b'a wele ko bibliothèque numérique bon nafaba de b'a la n'i ma se ka bibliothèque n'i ye université créée i bɛ bibliothèque universitaire centrale créée o ye gafe mara yɔrɔba ye donc universitaire bɛɛ bɛ taa gafew kalan yen donc o ye enseignant b'o la étudiant b'o la doctorant chercheur bɛɛ bɛ taa ɲɛɲini bon an y'a ye k'a fɔ ko tuma caman an ka chercheur n'u ka recherche nana se niveau dɔ ma u bɛ bɔ de f'u ka bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ tuma dɔw la u bɛ taa an dafɛ jamana ninnu dɔw la bibliothèque ba bɛ minnu bolo tuma dɔw la u bɛ taa fo Afrique kɔfɛla la ka taa ɲɛɲini donc an ko bon an ka lajɛ n'an ma se ka bibliothèque physique sɔrɔ min ye bibliothèque universitaire centrale ye n'an ma se k'o jɔ physiquement ka livre ta k'a bila kɔnɔ an k'an jija an ka bibliothèque numérique sigi sen kan bibliothèque numérique ye min ye o ye ka plateforme sisan dɔnniya gafew bɛ plateforme dɔw kɔnɔ a bɛ miliyɔnw bɔ miliyɔn caman plateforme kelen kɔnɔ livre b'a la article scientifique b'a la fɛn wɛrɛw b'a la vidéo ni fɛnw bɛɛ b'a la minnu b'a to chercheurs bɛ se k'a don o kɔnɔ donc u mago bɛ min na u k'a labɔ u k'a kalan donc an bɛ ɲini k'o de sigi sen kan min b'a to an ka chercheurs ani an ka étudiants olu fana kana manqué gafe la u ka se ka u ka kalan kɛ a ɲɛ ma donc baara fɔlɔ minnu bɛ yen ka kɛ o ye an ka lajɛ an ka fibre optique ninnu sama ka na an ka université ninnu kɔnɔ université caman na déjà a samanen don hali n'a fanga man bon ten mais n'a ma sama yɔrɔ min na an ka sama ka na donc o b'a to donc enseignants bɛ se k'u connecter cogo min u diya u ka baara kɛ n'a ye an bɛ partenaires fana ɲini minnu bɛ se k'an dɛmɛ pour que ka mɔgɔw ka se ka écolidenw ka se k'u connecter par exemple u ka téléphone na campus la k'a sɔrɔ priba tɛ donc o bɛ baara bɛ sen fɛ mais min b'a to vraiment bibliothèque numérique accès ka se ka kɛ facilement enseignants bolo étudiants bolo voilà ani an ka prof invité parce que tuma dɔw la an bɛ mɔgɔw dɔw wele ka na an fɛ yan u ka na an ka écolidenw kalan tuma dɔw la n'u sera an fɛ yen bon u tɛ se ka dɔn gafe u tɛ gafe sɔrɔ ka u ka fɛnw améliorer ka fɛngɛ
donc o bɛɛ bɛna nɔgɔya bibliothèque numérique bolo mais o bibliothèque numérique an b'a lié ni an ka université numérique fana ye voilà donc an b'o baara fana na depuis san caman an b'a essayer ka yɔrɔw ɲini connexion bɛ sɔrɔ yɔrɔbaw la k'o labɛn k'o bila sanfɛ pour que ka université numérique créer o ye par exemple Kabala Badalabugu Point G IPR IFRA Segu Sikaso ani Mopti donc n'olu connexion fɛngɛna dɔrɔn olu de bɛ coordonner donc ka université bila sen kan donc o baara bɛ sen na. Ayiwa ministre professeur Burema Kansayi sanfɛ kalanso gɛlɛyaba dɔ ye kalanso ko ye a ye fura jumɛn sɔrɔ o la. jamana ye a seko kɛ mais hali bi effort kan ka kɛ pour que an ye n'i y'a lajɛ bi place kelen école 3 statistique jateminɛ an fɛ yan c'est que place kelen o kelen t'a bɛn ni école 3 ye bon an ka se ka an jija pour que école o école a ka se ka place sɔrɔ an ka infrastructure ninnu kɔnɔ État ye investissement caman kɛ n'i ye Kabala ta a ɲɔgɔnna man ca Afrique de l'Ouest la donc ani an ka partenaire an sera k'o sigi sen kan bon jɔli wɛrɛw bɛ ka kɛ yɔrɔ caman na jɔli bɛ ka kɛ F5 kɔnɔna na an bɛ ka amphiw dɔw jɔ yen FD prix fana kulu sanfɛla la Badalabugu yan dɔw bɛ ka jɔ Sikaso fana jɔli bɛ ka kɛ Siyar fana bɛ ka jɔ chantier ka ca n'an ye université numérique solution sɔrɔ o la o bɛ caman bɔ an ka gɛlɛya la a filanan ye min ye dɔw bɛ se ka fana utiliser méthode hybride tuma dɔw la i bɛna classe kɔnɔ tuma dɔw la i b'i ka kalan kɛ k'i to so parce que leçon bɛ bilalen don plateforme kan i dan ye dɔrɔn ka taa i b'a dayɛlɛ ka lamɛn tranquillement donc o baara olu b'a to dɔɔnin bɛ bɔ gɛlɛya la min lielen don infrastructure ko la. bɛɛ bɛ ala deli diɲɛ kɔnɔ i ka jamana a sifiw ka se ka kalan parce que olu de ye jamana nafolo fɔlɔ ye. Tiɲɛ. Ayiwa jamana fana b'a fɛ ka jɔ o ko kɔrɔ parce que se tɛ bɛɛ ye musaka ko mun kan ka don o da fɛ jamana fɛ a bɛ sira ɲuman kan a b'a kɛ cogo la mankan t'a la tuguni. État bɛ école dɛmɛ de u b'a fɔ min ma ko bourse an ka jamana ɲina 2024-2025 na min sarala a bɛ miliyari 10 bɔ k'a lase Mali écoledenw ma mɔgɔ minnu y'a bénéficier o mɔgɔ bɛ mɔgɔ 84,000 ɲɔgɔn bɔ minnu ye durusow sɔrɔ minnu ye bourse sɔrɔ minnu ye dɛmɛ wɛrɛw sɔrɔ donc o baara bɛ sen fɛ senu de bɛ i charger o la bon tuma dɔw la retard bɛ kɛ o paiement ninnu na minnu tɛ an ka ŋaniya ye parce que pour que ka se ka sara fo examen dɔ ka kɛ et résultat de ka sɔrɔ minnu ye bachelier kuraw ye olu ta ka nɔgɔn ni kɔrɔlenw ta ye parce que tant que examen ma kɛ ka ban et résultat bɔ k'o bila ka taa senu na baara tɛ se ka kɛ min bɛ taa sarali fɛ donc waatini na kɔni comme bɔli ni violence ni fɛnw caman nɔgɔyara o bɛ k'a to an bɛ ka solution sɔrɔ o la dɔɔni dɔɔni o de y'a to d'ailleurs an sera ka ni miliyari 10 ɲɔgɔn sara donc u ka fɛn kungo la. ko baarakɛminɛ dɔ fana b'a bolo n'a b'a wele ko Senu Kibaru mun de don nafa jumɛn b'a la. an ye solution dɔ ɲini problème dɔ de la parce que an y'a ye k'a fɔ ko écoledenw caman bɛ yen nɔ u informelen tɛ kosɛbɛ bourse ninnu labɛn cogo la fo olu ka taa sɔrɔ u ka compte kɔnɔ donc Senu Kibaru ye comment dirais coopération ye Senu ni partenaire dɔ cɛ min b'a to étudiant bɛ se k'i informer i sigilen to i ka so kɔnɔ i ka SMS dɔrɔn ci n'i ka Senu numéro ye i ka situation ye min ye bourse ko la a jaabi bɛ na d'i ma Senu système informatisé min bɛ Senu o bɛ o jaabi ci ma k'a fɔ ko i ka bourse traitera a bɔra Senu na donc a décision bɛ ka signer ministère la a décision signé na i ka état kɛra o donna trésor la trésor ye baara kɛ a taara partenaire min bɛ donc sarali kɛ a b'o ka niveau la ou bien ni problème yɛrɛ bɛ yen dɔw tuma dɔw la par exemple tɔgɔw ɲagamina o fana a b'a f'i ɲɛna ko i ka ɲagami bɛ i ka fɛn na f'i ka taa Senu la i ka t'o ɲɛnabɔ donc n'i nana Senu Kibaru b'a to nin bɛɛ bɛ se ka kɛ n'i nana i ka kungo bɛ ɲɛnabɔ i ka bourse ko bɛ ɲɛnabɔ. I bɔra ka bourse ɲɛfɔ bourse ye CFA 2 ye
mais wari min di l'école ma k'u dɛmɛ musaka ko la ani kalan kunnajada min mi di l'école ma u ka se ka taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛw la k'a sɔrɔ u ma musaka bɔ o fana y'a dama bourse ye o bourse min ni o ye ka taa kalan kɛ kɔfɛ o bɛ cogo di bi bi in na sanfɛ kalansow la an teri jamanaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la. donc an ni jamana minnu bɛ teriya la waati ni waati u b'a fɔ ko place bɛ olu bolo pour que malidenw ka se k'u inscrit olu ka sanfɛ kalansow la donc u bɛ nɔti ci a ma n'u y'a ci a ma u b'a fɔ ko bon tuma dɔw la par exemple place 100 bɛ n bolo tuma dɔw la place 200 bɛ n bolo donc n'u olu nɔtiw ninnu nana an bɛ avis kɛ ka maliyɛnw informer k'a fɔ ko bourse bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ se ka don u ka papier don o bourse ko la o mɔgɔ filɛ an bɛ critères fɔ ka taa n'o critères fɔra ka taa mɔgɔ bɛ n'u ka dossier déposer ni dossier déposera commission bɛ bila sen kan commission bɛ dossier nin dépouiller donc par ordre de mérite an bɛ mɔgɔw ta donc orienté ka taa o jamana ninnu kɔnɔ an yɛrɛ ye commission sigi an ka cabinet la min b'a to o commission fɔlɔ min ka baara o fana bɛ se ka lajɛ k'a fɔ ko erreur ma kɛ foyi ma kɛ donc a bɛɛ kɛlen nɔ ladiriya kɔnɔ a bɛɛ kɛlen nɔ jɛlenya kɔnɔ pour que maliyɛnw ka se ka o hakɛ sɔrɔ o kɔnɔna na minnu kan ka taa olu ka se ka taa o kalanw na donc san o san an b'o baara kɛ donc gɛlɛya dɔɔni b'o fana na parce que o ye jumɛn de ye ekɔliden caman bɛ yen nɔ n'u tilala u tɛ segin ka na bon o gɛlɛya b'an kan donc an bɛ ka baara kɛ pour que k'o gɛlɛya wuli ka bɔ yen. ayiwa minisiri l'école minnu ni olu kɛra ŋana ye tɔw cɛ la olu dama bourse bi d'u ma n'o b'a fɔ ma ko bourse d'excellence u caman bɛ taa kɔfɛ ka taa kalan kɛ nka jateminɛw la a caman tɛ segin an tɛ se k'a fɔ a bɛɛ tɛ segin nka a caman tɛ segin u tɛ se ka da mun kan ani a ye fɛɛrɛ jumɛn kɛ jamana ye o danaya min ta ka da kan ka da u ka ŋanaya kan u ka na jamana kɔnɔ ka na u mago ɲɛ. mɔgɔw 300 ani mɔgɔ 12 je pense o de formera depuis 2000 ka na fo bi fɔlɔfɔlɔ minnu formera mɔgɔ caman seginna mali la yan bon malheureusement dɔw nana u ma se ka don yɔrɔ sɔrɔ fɛngɛw na donc u seginna ka taa bon ne ye réunion n ye baara daminɛ n ye réunion kɛ n'u ye en ligne siɲɛ 2 n y'u ɲininka bon an bɛ se ka mun de kɛ pour que olu ka se ka segin ka na ou bien n'u bɛ yɔrɔ min na u ka se ka pɔn jɔ mali ni u bɛ yɔrɔ min na pour que mali ka se ka nafaba sɔrɔ o ka baara la donc u ye kuma caman fɔ donc an y'o kuma ninnu lase sanfɛ an ka autorité ma u ko k'an ka stratégie labɛn min b'a to olu mɔgɔ ninnu bɛ se ka segin ka na ou bien an bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ o ka se ka contribuer an ka jamana développement na donc an bɛ k'o stratégie de labɛn. n'a ye jamana dɔw la u ka excellent ninnu u bɛ fɛɛrɛ kɛ u ka kalan u yɛrɛ fɛ yen depuis duguma fo sanfɛ pour que degun min b'an kan u kana kɛ u kana taa to yen est ce que aw y'a fɛɛrɛ tigɛ wa parce que an bɛ ka souveraineté ko kuma fɔ jamana in kɔnɔ ani développement endogène an ka k'an yɛrɛ ye an ka kɛ yɛrɛ ye fana siraw tigɛ an ka jamana in kɔnɔ pour que an ka k'an yɛrɛ ta ye o fɛɛrɛ b'aw bolo wa. i ka ɲininkali in diyara n ye président y'a annoncé k'a bɛna lycée sigi lycée d'excellence sigi lycée d'excellence ani centre d'excellence universitaire olu bɛ taa ɲɔgɔn na de parce que n'i ye excellent bɔ lycée la lycée kɔfɛ o bɛ taa sanfɛ de donc an bɛ ka fɛɛrɛw sigi a senfɛ an ye centre d'excellence min fɔ nin ye photovoltaïque solaire photovoltaïque la hakilina bɛ o hakil an y'a ta hakilina min na o bɛ ka lajɛ ni baki banna denmisɛnnin minnu b'a fɛ ka to u faw n'u ba kɔrɔ yan nɔ u ka se ka baara kɛ olu ka se ka concours kɛ ka don centre ninnu kɔnɔ parce que o de b'a to an bɛ se ka an ka denmisɛnninw former an hakilina la parce que n'i ka denmisɛnninw barikama n'i b'o bila ka taa mɔgɔ wɛrɛw fɛ olu k'o former u b'a former n'u yɛrɛ ka hakilina ye dɛ n'u seginna ka na est ce que e ka jamana hakilina o de b'u la wa ou bien hakilina wɛrɛ de b'u la i t'a dɔn donc i ye o fɛn min fɔ nin ye o n'an ka souveraineté effectivement o bɛ taa ɲɔgɔn na donc an bɛ ka baara kɛ a senfɛ an yɛrɛ an ka commission dɔ sigi an ka cabinet la pour que ka hakili jagabɔ kɛ ani déjà centre 2 kɔni b'an bolo an b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ se k'o yɛlɛma ka kɛ centre d'excellence ye
o ye centre d'excellence énergie solaire et photovoltaïque ani SIAR olu kɔni an b'a fɛ vraiment olu ka taa o bolo de kan mais an bɛ se ka dɔ wɛrɛw fana hakilina sɔrɔ dɔ wɛrɛw fana na k'o fɛn ninnu sigi sen kan o ye IPR IFRA ye an bɛna réflexion kɛ o kan parce que olu bɛ agronomew ni fɛnw former institution kɔrɔ de don fɔlɔ la an dafɛ jamana ninnu bɛɛ u tun bɛna u ka mɔgɔw bila ka na u tun bɛ kalan kɛ yan donc expérience ba de b'o la an k'a lajɛ n'an bɛ se k'o fana yɛlɛma ka kɛ centre national d'excellence ye ENI fana b'a la an bɛ k'o fana lajɛ n'an bɛ se k'o fana yɛlɛma ka kɛ o ye ani université de Segu donc a baara b'a sen na parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko n'an ka ekɔlidenw minnu ye moyenne ɲɛnamaw sɔrɔ bac la n'u tora yan condition ɲuman na ka kalan kɛ an fɛ yan nɔ o nafa bɛ an ka jamana kan. E ye sanfɛ kalanso minisiri ye ani ɲininikɛlaw fana ka minisiri ye ayiwa dɔnni tɛ se ka dafa ni ɲinini ma fara a kan ayiwa ɲinini yɛrɛ a bɛ cogo di jamana in kɔnɔ jamanadenw tɛ ka a ye dɛ parce que jamana dɔw ɲinini kama an bɛ ɲɛ b'u fɛ bi k'a fɔ olu ye jamana émergent ou bien jamana développé an ka ɲinini a bɛ ka nafa jumɛn ɲɛ jamana ye. bon ɲinini bɛ ka kɛ an fɛ yan ɲininikɛlaw fana bɛ yen ɲininikɛ yɔrɔw fana b'an bolo yan mais ɲinini a kungo ka ca a bɛ investissement caman de demander n'i y'a ta an fɛ yan État ye ni u b'a fɔ min ma ko PIB 0,2% État y'a ŋaniya k'a fɔ k'a b'o bila jigiɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka an ka recherche financer bon san 2017 ani san 2018 wari dɔ sɔrɔla ka di ɲininikɛlaw ma an ye projet 74 o financera miliyari 2 ni kɔ ɲininikɛ kama donc depuis 2018 an ma se ka appel wɛrɛ lancer parce que an bɛna nana don gɛlɛya la min y'a to a wari ma sɔrɔ min bɛ se ka kɛ an b'o financement kɛ mais an y'a dɔn k'a fɔ ko malgré o problème ninnu na an ka ɲinikɛ yɔrɔw u jijalen don n'i ye an ka IR ta Institut d'économie rurale u bɛ baara kɛ la pour que ka semence ninnu ni fɛnw améliorer an ka sɛnɛkɛlaw b'u dɔn kosɛbɛ parce que olu de bɛ semence ɲɛnamaw d'u ma u ka se ka u ka sɛnɛkɛ fɛngɛw labɛn ka ɲɛ n'i ye LCV ta par exemple laboratoire central vétérinaire a bɛ vaccin produit an ka ɲininiw na a bɛ Mali nafa bon an dafɛ jamana ninnu caman fana bɛ na vaccin san an fɛ n'i ye an ka palu ɲininikɛyɔrɔ in fana ta MRTC o fana ka baara a dɔnnen don Mali kɔnɔ a dɔnnen don Mali kɔ kan d'ailleurs o professeur kelen bɛ yen nɔ a ye prix ba sɔrɔ ɲinan donc an bɛ se k'a fɔ dɔw bɛ ka kɛ même hali médecine traditionnelle la dɔw bɛ ka kɛ. Professeur Burama Kansayi ɲininikɛla minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a ta foroba kunda sanfɛ kalanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye ka kow ɲɛɲini ye u ka jaabi sɔrɔlenw bɛ wasa kɛ wa. jaabi dɔw ka ɲi u yelen de don jaabi dɔw tɛ ye parce que ɲinini suguya ka ca dɔw ye science technique ye olu bɛ fɛn dɔw sigi sen kan a bɛ ye dɔw ye science biologique ye science médicale ye n'olu fana ye dɔ kɛ a bɛ ye dɔw ye science sociale ye olu ye an ka jamana kɛcogo an ka société kɛcogo mɔgɔw yɛrɛ kɛcogo u b'o de analyser bon olu fɛnw tuma caman na a tɛ ye mais o analyse ninnu nafaba de b'a la parce que université ni sanfɛ kalanso ka rôle fɔlɔ ye o ye ka ɲininiw labɛn min b'a to dingɛ an natɔla an ɲɛ bɛ dingɛ la an kana bin a kɔnɔ o ye alerte de ye alerte et veille n'i ye Mali crise ta Mali chercheurs ye fɛn caman sɛbɛn crise in kan a nana cogo min na an bɛ se ka mun de kɛ ka jamana dɛmɛ pour que an ka bɔ o kɔnɔna na science sociale rôle ba b'o la hali n'i ye palu vaccin ni fɛnw ɲininiw lajɛ science sociale fana sen b'o la pour que mɔgɔw ka se k'a sɔn ka test yɛrɛ kɛ il faut que anthropologue ni fɛnw olu ka yaala dugu kɔnɔ ka fɛnw expliquer mɔgɔw ye pour que mɔgɔw ka adhérer pour que o baara ninnu ka se ka kɛ donc ɲinini bɛ kɛ o hukumu de kɔnɔna na de tuma dɔw la résultat minnu bɛ sɔrɔ a bɛ ye an bɛɛ b'a ye an bɛ tɛgɛrɛ fɔ o ye MRTC par exemple n ye résultat min fɔ nin ye tan palu sira fɛ u ye test kɛ palu vaccin bɛ na lancer Mali yɛrɛ kɔnɔ yan
o ye balembo ye par exemple o fana ye résultat dɔ ye voilà donc résultat dama damaw bɛ yen nɔ voilà minnu nafa bɛ ye la minnu bɛ se Mali fana o ye IR mɔgɔw ka semence ko ni fɛnw ye ani IPR fana na pomme de terre semence voilà o fana an avancé len don kosɛbɛ o fana kɔnɔ mais pour que olu bɛɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ fo an bɛɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma de état bɛ se ka dɔ kɛ mais privé fana kan ka dɛmɛ lase an ka ɲininikɛlaw ma parce que ni kungo minnu b'olu da la n'u nana ɲɛfɔ olu bɛ don laboratoire kɔnɔ k'o solution ɲini o la o de ye résultat ye min b'a to entreprise bɛ se ka développer ni o ye résultat ye. an bɛna an ka ja kun filanan lajɛ an ka jamana kunnafoni ko cakɛda min n'o wele ko ANCD o wulila ka don dugu kɔnɔ ka jamanadenw ɲininka jamanadenw ye hakilila minnu fɔ ani ka laɲini minnu kɛ an ka jamana sanfɛ kalanko ani dɔnniya ɲɛɲinini ko minisiriso kan an ka olu filɛ nin waati in na. Kalan yɛrɛ taabolo la on souffre walahi i bɛ bɔ i fa ni ba u b'a miiri k'i nana kalanyɔrɔ la i bɛ na i b'i sigi parfois kalan bɛ kɛ parfois kalan tɛ kɛ imagine an ye 23 de salon fɛn an yɛrɛ donna san min na presque an ye une année bɛɛ kɛ kalan bɛ kɛ kuma dɔw la a bɛ na Atena ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ yan de la promotion 2020 imagine 2020 bɛ yan halisa olu ka soutenance ma kɛ. An tɛ se ka kuma enseignement supérieur ka fanga dɔɔni fɔ enseignement système éducatif min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔna la. De 1 d'abord Mali système éducatif yɛrɛ formation d'abord a kan ka réviser parce que ministère minnu bɛ yen ministère ka baara kan ka kɛ de ka enseignement ta k'a lajɛ jamana kɔnɔ nin de ka ɲi nin de man ɲi jamana kalan kan ka kɛ jumɛn ye kalan min bɛ nafa ɲɛ jamana ye ani jamana kɔnɔden ye baki sɔrɔlen kɔfɛ ka sira yira kalandenw na k'a fɔ nin sira in de ka ɲi a ye nin kɛ nin de ka ɲi jamana ma. Et puis ka ta k'a lajɛ enseignant minnu bɛ enseignement supérieur kɔnɔ u ka recherche ka se ka moyen d'u ma ani ka labancogo d'u ma mun b'a to u yɛrɛ bɛ courage ta k'u ka baara kɛ. Ne bɛ welewelekan min da u kan u k'an dɛmɛ yɛrɛ de sinon on souffre. Minisiri nin tun ye hakilina damadɔ ye jamanadenw ye minnu fɔ i ka minisiriso kun kan u ye hakilila di nka u ye laɲini dɔw fɛnɛ kɛ bi bi in na ko jumɛn ni jumɛn bolodalen don aw bolo waati nataw la waati suru waati mankan ani waati kuntalajan nata kɔnɔ. An ka université kura minnu labɛnnen créelen don an bɛna baara kɛ olu ka se ka sigi sen kan o ka se ka dayɛlɛ. Donc minnu dayɛlɛlen fana don an ka se k'u labɛn olu ka se ka renforcer waati na an bɛna o baara kɛ an bɛ baara kɛla fana pour que an ka se ka université numérique in sigi sen kan pour que bɛɛ ka se ka gafe sɔrɔ an ka ekɔlidenw an ka ekɔli karamɔgɔw ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ université kɔnɔ minnu mago bɛ gafe la olu ka se ka gafe sɔrɔ vraiment an den ka se ka baara kɛ donc an bɛ o baara fana sɛmɛ université numérique in kan parce que o fana ye ko ye n'a ye sen sɔrɔ waati nata in na a bɛ fɛn caman nɔgɔya an ka baara kɛtaw la donc an bɛ o baara fana kɛ voilà donc an bɛ baaraw fana kɛ voilà pour que ka an ka centre d'intelligence ka se ka a ka locaux ninnu occuper parce que construction taara yɔrɔ jan donc olu ka se ka opérationnalité bɛɛ ka se ka ye Mali fana bɛ se min na intelligence artificielle kɔnɔ ani robotique kɔnɔna na donc o baara ninnu fana an b'an jija pour que olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ donc ŋaniya ye min ye ka an ka enseignement supérieur vraiment an ka kurakuraya pour que a ka se ka nafa lase an ka jamana ma. An ka kɔrɔfɔ bi ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la wala ni welewelemada kan b'i bolo ka ɲɛsin i ka minisiriso baarakɛlaw ma ani lekɔlidenw ani jamanaden bɛɛ lajɛlen sanfɛ kalanko sabatili kama bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kama. Donc welemada min bɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma sanfɛ kalanso communautéw ma k'a fɔ ko an bɛ baara min na nafaba de b'a la parce que n'i y'a ye jamana taara ɲɛ o y'a sɔrɔ kalan ye ɲɛ sɔrɔ jamana fɛn fɛn min taara ɲɛ kalan de y'a to u taara ɲɛ de dɔw y'a daminɛ o de la u ye investissement ba kɛ o kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko an ka communauté mɔgɔw mobiliselen don bɛɛ bɛ k'i seko kɛ
n b'a ɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ ka caman fara a ka kɛta kan pour que an ka jamana ka nafa sɔrɔ an ka baara kɛtaw la pour que université ka contribution kɛ an ka jamana ka problème solution na an bɛ crise min na an k'an jija an yɛrɛ ka yaala an ka solution proposer pour que an ka se ka bɔ nin na donc o bɛ se ka kɛ en tout cas an kɔni engagé len don pour que yɛlɛma ka continuer ka don an ka enseignement supérieur la pour que a ka kɛ fɛn ye min nafa bɛ se jamanaden kelen kelen ma. Ayiwa minisiri i ni ce an ka ɲininkaliw jaabili la. N b'aw fo aw ka ɲininkaliw la a diyara n ye kosɛbɛ an ka baro ɲɛna merci beaucoup n b'aw fo. Baba Mahamani Traore i ni ce. An b'a ye an cɛ. An balimaw nin de tun ye an ka bi kɛnɛ ye min sigira ani an ka jamana sanfɛ kalanko ani dɔnniya ɲɛɲiniko minisiri professeur Burama Kansayi fɛ. Malikura taasira jamukan kɔnɔna na ni maa min jɛra ka baara in kɛ o ye Baba Mahamani Traore ye n'ale ye an ka radio so baarakɛla ye fɔ ma ko Gintan la voix des femmes. Mɔgɔ mɔgɔ ye waati ta ka an lamɛn ani k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Ayiwa nin bɛ dan sigi su in nata la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn laselilikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen min ye Vamara Bertier ka taa fara Kiba Jalo kan ani Falaye Keyita n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n b'a fɔ sanga Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana ta ka sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'a ma Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ a k'an bɛn sini. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 n ko 95